Niminɛ bɛ komi n'i ye golomafɛn golo bunanki ka bɔ a la, ka forotomugu bɔ a kan, ka sɔrɔ k'a ɲɛnama bila tuluji kalaman na, ko n'i ye niminɛ tɔɔrɔ kila 1000 ka kelen ta o la, ko nin t'o bɔ. O tuma niminɛ ka gɛlɛn. Ne le bɛ ni minɛ, ne niminɛ mɛlɛkɛ de bɛ ni minɛ. O tuma ni min ye sɔli kɛ kira ka sɔgɔma ta, wula fɛ ta, ne bɛ ni minɛ nɔgɔya la. O ye ala kira kanu ye. Bon, fɛn min ka gɛlɛn komi niminɛ, ni kira kan sɔli sɔgɔma tan, wula fɛ tan, n'o sera ka niminɛ nɔgɔya, diɲɛlatigɛ gɛlɛya jumɛn bɛ yen n'a t'o nɔgɔya? Ɔ, ni dɔ ko ala ka mɛlɛkɛ dɔ ko niminɛ, n bɛ niminɛ nɔgɔya, e fana kan'o sɔsɔ. Fɛn dɔ bɛ dɔgɔtɔrɔw bolo, u b'a fɔ kirina. N'u y'a k'i la, u b'i nogo fara k'a to e yɛrɛ ɲɛ b'i nogo la kɛnɛma, a bɛ baro la, u b'a la ka i kɔnɔna lɔgɔbɛ, e ti bɔ foyi kalama k'o ye kirina de ye. Mais ni adamadenw ka dɔnniya sera k'o kirinan kɛ, ni mɛlɛkɛ ko n bɛ ni minɛ nɔgɔya la, an karamɔgɔ, sɔsɔli t'o la. I m'a ye, i bɛ taa dɔw ni minɛnen sɔrɔ, walahi, n'a ma f'i ye ko nin sara, i b'a fɔ a bɛ yɛlɛ de la. Han, o tuma ale ko a bɛ ni minɛ nɔgɔya la. Ɛ, Israfilu ko ɛ, ni minɛ mana nɔgɔya cogo o cogo, minɔgɔ ka jugu n'a bɛɛ ye. Ɛ, Mikayilu, minɔgɔ ka jugu n'a bɛɛ ye. O tuma ne bɛ ni minɛtɔ, ne bɛ ji di sabagatɔ ma, ani minɔgɔ tɛ sa. Han, ni minɛ waati la, fɛn caman bɛ yen, adamaden tɛ se k'a lakali, n'o tɛ a ma nɔgɔ. Sitana de bɛna jɔ ni minɛtɔ dɔw ma, o y'a sɔrɔ u kan jara fɔ kan kɔnɔna bi komi a ka pɛrɛn-pɛrɛn. Sitana bɛ sin ka na jɔ: karisa, bana min filɛ e la nin ye, nin bana in kun bɛ dɔ la, mais ne ye nin ji d'a ma, a y'o ji min dɔrɔn, a kɛnɛyara. I b'i bolo bɔ ji nɔfɛ, sitana b'a fɔ ayi, a fɔ ko ala tɛ yen. N'i ko ala tɛ yen, n bɛ ji d'i ma. I b'a fɔ ala tɛ yen yɔrɔ min na, i ni bɛ minɛ, i bɛ taa jahanama kɔnɔ. Mais Mikayilu ko non, n'i bɛ sɔli kɛ kira ka taa sɔgɔma ta, wula fɛ tan, e sar'o kan. Ayi, o ye tan tan ye, n'o tɛ i bɛ se k'a kɛ 1000. Han, mobili bɛ boli min kɛ, o poussière de b'a nɔfɛ. Ale ko ni minɛ kuma na, k'ale bɛ jɔ n'o garantie ye, minɔgɔ t'i sɔrɔ. Israfilu ko o kuma, ni minɛ ni a minɔgɔ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, mun bɛ yen? Lahara peseli de bɛ yen o. An bɛɛ bɛ jɔ lahara kɛnɛ kan. O yoma yaqumu nasu li rabbil alamin, don dɔ an bɛɛ bɛ jɔ ala ɲɛma lahara don. Han, ɔ, o jɔ san 50,000, peseli de bɛna kɛ. Wal wazinu huwa al khaliqu, ala de bɛ peseli kɛ. O tuma ko n'i ka jurumi dara balazi kan, baraji dara balazi fana kan, e bɛ sɔli kɛ kira ka sɔgɔma ta, wula fɛ ta, k'ale bɛ sin ka na kinifɛ.